duo mi vle inye koro. Nam. Yaku mina kabako do dima ni duoyin kan. Mina gindo do dima ni duoyin kan. Wallahi. Billahi. Nkal na setgi alala. Ni yake. Ibai. Sikatola. Ay sigate na de. Ne duo barikamadi. Karamogo ba fon ma. Ko bismillahi lezi. La yadurru ma ismihi shay'un. Fil ardi wala fis samai. Wa huwa samiul alim. Ya famya. Yahu. Ni bina dumuni dum. Ni bina dumuni ke. Ni sigane do ika dumuni duntala. Qu'est-ce que fait de marquer dumuni na wa? Walma sigane do dumuni na. Ni ya duni fait de tina isoro. Yani bolo ka do aminena. Ibe ni doyin kala chien saba. Billahi bo dumuni dun al ni bomu de bala yako ate éclaté kono. Sikatola. Ay ne kabako de. Iba fo bismillahi lezi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Iba kala chien saba ki bolo do aminena yako al ni bomu de ba dumunina wallahi ati songa éclaté e kono abada. Sikatola. O ya foloi ma ba chama lakarila u dala dumini de ya sababu yi ma ba chama lakarila u be jimi mi o de ya sababu yi sikatola ni bina jimi ni siganana yaku ni kele kala ika jimi katani sifla billahi fo iti soro sikatola abe famia ni dugu jela ni sirana walma isigana ni gindo kele yaku sogomada fe cheoche ni kala chien saba yani kleka bi ni suba mingo atifara ila bologere ba yelema ni majugu ko atifara ila bologere ba deme akanyana maya kono ni dabali jugu kela ko atifara ila wallahi bolo ba deme akanyana maya kono sikatola abe famia ni saraka jugu bola ko ka nyeti daika odo ala ba ta ka halaki billahi yani kleka bi sikatola yako chogo kele ni duo kele ni ya kala sufe yani dugu ka je subat se ka fenge ila dabali jugu kela ka dabali te fenche iye bara jugu kela ka bara jugu te fenche iye foi tse ka foi ke ila ala ta kofe sikatola bismillahi lezi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim sikatola ni bina do dugu do la yaku isigane do barajugu ba dugula karamogo uti doyi wajulu kela uti doyi yani ki seta ka jiginga wo mobili kono ni doyin kala chien saba ika do adugula billahi dongo ya tigi beka dongo ya bitunala barajugu kela beka barajugu nyebi bwa kono suba beka suba ya nyebi bwa kono uteka foi ke ila abe famia yago garboke de ya dima maliki kunati ni mogo ko ma kunati prêcheur international nzi me bamako ya ay ni dalu mi vle tuta la tatala ni yake abi kede ala ere de ya latike fendo bey yaku ni yoluke obike ala ere soni duma ni do yin odoy ni ala ka sekere do diye ni ya wele na ye abison abe famya aw minu mi tungana nabi garbuke lame sangana wati aw minu mi jamana jauna ni barajugu de aw dekun ma jugu de aw sege sufe mogo de aw sege e ala isogo ni dowina garbuke ya dima fi sabilillahi matu nyini fente jini fe yako abe famya otmana yaku ninteme ne kofe anga demizeni chama be ani ma chama be minu mika ko beke ka bara jugu beke yala za ukan na vulu soro me o maseka na vulu soro nga garbuke wele da jembe yaku shitane barate buli barate kurane de do ale de ya be ala kumakan ni seki nama billahi ala bi korota jembi abe famya otmana ikela jien mogo mogoy e mako bi nafolo bara yere dilla ka nafolo soro teliyala karabalila
k'a sɔrɔ i ma don Ala tanamako la, k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ, k'a sɔrɔ i ma sɛ faga gabakuru kan, ka baara jɛlen kɛ ni Ala tɔgɔ jɛlen ni kuranɛ jɛlen, Ala ka nafolo d'i ma teliya la karabali la, iza wakati baara don ni o y'an ka sɛ jɛma baara ye. Yaku caman b'a fɔ ko n bɛ sɛ jɛma nafolo baara kɛ, mais u t'a si dɔn. Sɛ jɛma nafolo baara ni n kumana kan iza wakati don. Baara in bɛ kɛ ni iza wakati de ye. N'i ye muridi i k'a ti iza wakati dɔn, Yaku fara la a ti fɛn dɔn. Iza wakati yɛrɛ de y'a bɛɛ ye. N'i y'ale dɔn ka ban, c'est-à-dire o y'i ka kɔlɔsi kɛlen ye kisɛ 100 de ye. Foyi tɛ se ka foyi k'e la bilen. Wa diɲɛ bonya a se, c'est-à-dire diɲɛ se a wari, bilahi i b'a sɔrɔ n'i ye iza wakati dɔn. Diɲɛ nafolo i b'a sɔrɔ, i bi don a bolimafɛnw kɔnɔ, Yaku i bi don a so ɲumanw kɔnɔ, a jala maa ye o a ma ja maa ye o, n'i ye iza wakati dɔn bilahi i bi nafolo sɔrɔ. Cɛw ka ban, musow ka ban, adamadenw ka ban, Yaku Ala bi sɔn. A bɛ faamuya? O tuma iza wakati nafolo baara an b'a kɛ mɔgɔw ye. Baara in bɛ kɛ 30,000 de, mais i bɛ 15,000 sara ani ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800. An bɛ baara kɛ baara ɲɛnen kɔ, Yaku i b'i ka wari tɔ sara. Ne hakili la nin ye baara jɛlen ye dɛ. O tuma i bɛ diɲɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. A bɛ faamuya? I dan ye k'i ka wari tilancɛ 15,000 ani ka sɛsɔngɔ 1,800 sara. An bɛ baara kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. I y'a faamuya? O tuma na an balimamuso dɔ y'an wele, Yaku a ko an ka Ala tɔgɔ jatew, c'est-à-dire a ka d'olu ye waati bɛɛ an ka fɛn ninnu fɔ français la, mais ko hali n'an m'a fɔ français la, k'an bɛ jate minnu fɔ an k'o fɔ français la. N ye duwawu min d'i ma sisan, a bɛ fɔ de 3 fois, sɔgɔmada fɛ walima su fɛ, walima n'i bɛna dumuni kɛ, walima n'i bɛna ji min, i bɛ duwawu in kalan 3 fois. I y'a faamuya? O tuma ale cogoya y'o ye. Min ye iza wakati nafolo baara ye, caman b'a fɔ an k'a fɔ français la, olu bɛ fɛ k'a jira u ka mɔgɔw la, olu fɛnɛ k'a lamɛn. Anw ti français mɛn kosɛbɛ, mais ni baara in a prix yɛrɛ de ye 150,000 francs CFA de ye tubabukan na, mais avance min bɛ sara avance o de ye 75,000 francs CFA ani ka sɛsɔngɔ ye 9,000 francs CFA de ye. Yɔrɔ a faamuna dɛ. O tuma na minnu bɛ euro jamanaw na walima dolari walima dalasi, n'olu y'an wele a bɛ bɛn o hakɛya ma an b'a f'u ye. I y'a faamu? O tuma i kɔni bɛ diɲɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, iza wakati nafolo baara in bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la a ma se déplacement ma. Caman b'a kanu ka déplacer, su ni tile Ivoiriens bɛ na, Burkinabés bɛ na, mɔgɔw bɛ na ka bɔ Algérie jamanajanw na quoi, u bɛɛ bɛ na Konate fɛ yan k'u nana iza wakati baara la. Ne b'a f'u ye a ma se déplacement ma. Caman fɛnɛ bɛ na u bɛ n'u ka bonya kɛ k'an y'a kɛ ka kɔrɔ, mais an nana ni bonya k'i ye, o bɛɛ ye Ala tanu ye. O tuma na k'a fɔ bɛɛ ye iza wakati baara, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. I dan ye ka garibukɛ wele n ka téléphone numéro la, o de ye +223 72 24 02 98. Yaku n'i ye weleli kɛ nin numéro in na, ni Ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Mais an bɛ duwawu kɛ lamɛnbaaw ye ka tila ka duwawu ɲini u fɛ, ka ɲini Ala fɛ Ala k'an sago k'an ye, Ala k'an ka laɲiniw sabati, Ala k'an ka hamiw dilan, Ala k'o kɛ Ala y'a bonya kama. Salli ala rasuli. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhliful mi'ad. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.